ka kɛ ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka laseli ye k'a fɔ k'u bɛna dɔ fara l'impôt sɔngɔ kan min bɛ tali kɛ telefɔni weleli siraw n'u ka wari tɛmɛsiraw kan ka fara o fɛnɛ kan k'u bɛna l'impôt da minfɛn dɔw kan walasa ka se ka dɛmɛ don Mali jamana ma. Modibo Mao Magalu ale ye sɔrɔ bosunbaga ye ka bɔ Mali la bɛna fɛsɛfɛsɛli kɛ an ye jamana ka nin l'impôt ko kun kan. Nunu de bɛna kɛ aw ka bi Mali kura kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara an ka fasilikɛlaw ka kunnafoni la tumaniw kan Mali farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ o sigira ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ kunnafoniw kɔrɔtigɛ ni Ameriki jamana lahalayaw ye jamanatigi Donald Trump ye laseli kɛ kunu tarata masayaso Maison Blanche kɔnɔ min kɛra ka Jordani masakɛ Roi Abdallah II k'o to a kɛrɛfɛ. A y'a ɲini o senfɛ k'a fɔ k'a bɛna jagoya ni fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen ye cogo min na Jordani masakɛ n'o ye Abdallah II ye ale ka Palestine jamanadenw minnu bɛ ka bɔ Gaza bisimila. O waati kelen y'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnya baaraw sigilen don sen kan cogo min na fitinɛ o bɛ se ka dala faga Hamasi ka finitigijɛkulu ani Israel jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. VOA ka laselikɛla ka bɔ Maison Blanche la ni o ye Patsy Widakuswara ye ale ye kunnafoniw sɛnsɛn Kayatu Tarawele b'a bayɛlɛma k'a lase an ma bamanankan na. Palestinka minnu bɛ Gaza bɛɛ jɔrɔlen don ni fitinɛ wulili ye ko kura Hamas ka bagabagali kɔfɛ minnu ko k'u bɛna u senna sumaya Bani Saralaka mɔgɔ welekulenw u fɛ labilaliw la ani président Donald Trump ka welekanw ka dansigi kɛ maramafɛnw sɛmɛli taabolow la. An sɛgɛnna fitinɛ la an fɔlɔla ka saya yɛrɛ fusaya ni balo ye. Waati min na a bɛ ka Roi Abdallah II Jordani masakɛ bisimila masayaso kɔnɔ Donald Trump seginna ka a ka ŋaniyaw ka Gaza minɛ kuraya. Ne bolo a bɛna kɛ ko ɲɛnamaba de ye Palestine faso jama bolola la a bɛna diyaw ye ne ye san sɔrɔ kosɛbɛ sojɔ baaraw la n bɛ se ka caman ɲɛfɔ I ye a kan. Palestine faso jama Jordani Misra ka fara jamana caman wɛrɛw kan ma sɔn Trump ka laɲiniw ma min ye ka Gaza sigibagaw miliyɔn 1 ani tɔrɔmɔɲɔn 9 ɲɔgɔnna jagoya labɔ u sigiyɔrɔw la ka taa kɛrɛfɛ jamanaw kɔnɔ. Masakɛ Abdallah II ma sɔn Trump ka laɲiniw ma k'a bɛ se ka Gaza denmisɛn 2,000 ɲɔgɔnna bɔɲɔngo kansɛri bana ani banajugu wɛrɛw bɛ minnu na bisimila a ka jamana kan. I think ne ɲɛna an ka k'an to an hakili la ko Misra ani Larabu jamanaw ka taabolo dɔ tigɛlen bɛ a kan kaban. An welelen don Makan masakɛ Mohammed bin Salam fɛ ka taa hakilijagabɔw kɛ a kan Riyadh. Good for everybody. Jordani jamanaden caman burujuw bɔra Palestine jamanadenw kɛlɛɲɛbolilaw de la. Ne Roi Abdallah II sɔnna ka jɔ Trump ka plan kɔrɔ la a bɛna kɛ gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnen ye politigiw ni sɔrɔ nasiraw kan min bɛna kɛ sababu ye Hamas ka se ka dun. Gaït Al-Omari, Institut de Washington pour les politiques du Proche-Orient ka laseliw la. Hamas could create not only Hamas bɛ se ka gɛlɛyabaw bila a ko kɔnɔna la ka kɛ ni jatigɛwalew ye nka jɔrɔnaba bɛ min na o de ye k'a fɔ Jordani kana taa kɛ u bɔyɔrɔ ye ka bin Bani Sarala kan. Nin fɛn ninnu bɛɛ bɛna kɛ siran ni jatigɛ fasɔn dɔ ye min ka jugu kosɛbɛ Jordani yɛrɛ ka basigi ma. and maybe even survival. Al-Omari ye a yira k'a fɔ ko Trump ka plan min ye ka taa Gaza minɛ bɛna kɛ sababu ye Hamas bɛna dansigi kɛ maramafɛnw sɛgɛmɛli la. Ntɛnɛndon kulu min ne l'Ameriki bɛ a jate k'a kɛ jatigɛwale kuluba ye ye bagabagaliw kɛ k'u bɛna u sen da Bani Sarala ka mɔgɔ welekulen minnu b'u bolo labilaliw la. Ne ye danatigɛli min kɛ n ka gouvernement kɔnɔna na o de filɛ nin ye ne Hamas m'an ka mɔgɔw bila ka pɛn ni sibiridon midi ye maramafɛnw sɛmɛli waleya min bɛ yen nɔ dan bɛ sigi a la Bani Sarala sɔrɔdasiw bɛ marifa ta tuguni ka fitinɛ jiguw kan fo ka taa fɔ waati min na Hamas bɛ sɔn u ta fɔlen ma. Bani Sarala bɛna bande Gaza di l'Ameriki ma kɛlɛ kɔfɛ Trump ka laseliw la. An tɛ foyi san an b'a minɛ wa an b'a mara an b'an jɔ an jɔyɔrɔ la fɛnɛ ka baara kɛ bɛn ani basigi kan gɛlɛya tɛna don o la Gazakaw ma sɔn o ma. Ameriki jamanaden min tun minɛlen don Rusila jamana kan kabiri san 2021 waati n'a bɛ wele ko Mark Fogel labilala ka bɔ Rusila jamana kan kunu tarata a yirala ka fɔ nin ma kofɔlen seginna ka na États-Unis jamana kan min bisimilara ko ɲuman Ameriki jamanatigi Donald Trump fɛ masayaso Maison Blanche kɔnɔ Mohamed Touré. Layidu taara layidu tɛmɛna Maison Blanche y'o fɔ fiɲɛ sira fɛ ka kasoden kɔrɔ ni ja jira jigitaw ka bɔ pankuru kɔnɔ Amerique John dɔw b'a wele sinifini donnen don a kan na. I feel like the luckiest man on earth right now.
karamɔgɔ ni min si be san 63 la o y'a jira k'a be i n'a fɔ cɛɛ bɛɛ la kunnandi dugukolo kan k'a sɔrɔ a be foli lase Amérique jamanakuntigi n'a ka kulu ma ka bɔ Maison Blanche cidenjuguya so la. O tɛmɛnen kɔ Amérique fanga y'a jira k'a ye fɔka bɛn kɛ fɛn falen dɔ kan min be Rusi jamana ka ŋaniya ɲuman yira k'a jira k'a be taa sira ɲuman kan walasa ka kɛlɛjuguw ni fariyalen nin ban Ukraine jamana na ka kɛɲɛ ni kunnafoni dɔ ye. Ni ɲiningali kɛra o ko la, jamanakuntigi Trump y'a fɔ dɔrɔn ko maa falen nin tilennen don kosɛbɛ, a bɛnnen don kosɛbɛ. Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛn Moyen-Orient fɛ n'o ye Stephen Witkoff ye, o de ye Mark Fogel lasegi n'a ye Maison Blanche y'o fɔ. Mark Fogel min tun be baara kɛ karamɔgɔya la Amérique kalanso dɔ la Moscou tun ɲangilila san 14 kaso bila la juin kalo san 2022 la Moscou kiiritigɛso dɔ fɛ k'a daa kan k'a ye kiribikiribi fɛn n'o ye cannabis ladon a fɛ jamana kɔnɔ furakɛli ɲɛci kama a ka fɔ la. An bɛ to hali bi Ameriki jamana kan yan bawo jamanatigi Donald Trump ka ntɛnɛndon laseliw senfɛ y'a yira k'a fɔ ko a bɛna lɛnpo da dugujukɔrɔfɛn dɔw kan minnu bɛ bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka na États-Unis jamana kan yan i n'a fɔ Canada ani Mexique olu ka fugan ani nɛgɛ n'o ye aluminium ni acier ye ko kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 25 o de bɛna da fɛnw kan minnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka na Ameriki jamana kɔnɔna la yan a y'a yira o sen kelen fɛ k'a fɔ fɛn min ye Chine jamana ta ye kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 10 ɲɔgɔn bɛna da olu ka fɛnw kan n'o ye dugujukɔrɔfɛnw ye minnu bɛ bɔ u ka jamanaw kɔnɔna la ka na Ameriki jamana kan yan ni kunnafoni ninnu fɛsɛfɛsɛra Anita Powell fɛ VOA Bambara tɔgɔ la Naman Jara. États-Unis jamanakuntigi Donald Trump ye feere kura bolo da jagokun siratigɛ la o la tɛnɛndon a y'a jira ko nɛgɛ min tɔgɔ acier ani aluminium kɛmɛsarada 25 bɛ fara douaniers hakɛw kan. Nin ye koba de ye jagokun siratigɛ la nin ye Amérique ka sɔrɔko yiriwali daminɛ de ye. I ye jamanakuntigi ye min bɛ Amérique nɛgɛmafɛnw sankɔrɔta wa ne nisɔndiyara kosɛbɛ i ka baarakɛɲɔgɔnya la. Donald Trump ka ladikɛla jagokun siratigɛ la y'a jira k'a ka nin hakilina in b'a to jamana ka fɛn dilannenw bɛ yiriwa ani a bɛ sɔrɔ ko ni lakana sabati jamana kɔnɔ nka jamana minnu bɛ na ni nɛgɛ ye n'o ye acier ye ani aluminium ye i n'a fɔ Canada, Brésil, Mexique ani Corée du Sud a kɔlɔlɔ bɛ se u ma kosɛbɛ. 贸易战、关税战没有赢家。 kɛlɛ jagokun siratigɛ la mɔgɔ si tɛ nafa sɔrɔ a kɔnɔ min ka kan ka kɛ sisan an kan ka sigi ka fɔ de kɛ min tɛ ka dɔ fara douaniers ka hakɛw kan jagokɔfɛnw kan an b'a ɲini États-Unis fɛ u ka nin kɛwale jugu in dabila u ka politiki dabila ka bɔ sɔrɔko ni jagokun kɔnɔ. Donald Trump y'a fɔ ko ŋaniya talen in t'an n'a ka kɔnkiranw dɔrɔn cɛ nka a jɛɲɔgɔnw fana sen b'a la bawo u ye nafa sɔrɔ États-Unis kan. We were being pummeled by both friend an juguw n'an teriw tun ye se sɔrɔ an ka tumaw dɔ la wa an ka jamana mako bɛ nɛgɛ ani aluminium ka dilan an fɛ Ameriki yan an kan ka jamana sini ɲɛsigi lakana ka iziniw yiribali sabati k'a kɛ i n'a fɔ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ san 10 minnu tɛmɛna. Sɔrɔko dɔnbagaw kɔni y'a jira ko ni dɔ farala douaniers ka hakɛw kan o kɔrɔ dɔ bɛna fara sɔngɔw fana kan jagokun dɔnbagaw y'a jira ko Donald Trump ka ŋaniya in kɔlɔlɔ bɛ se diɲɛ politiki taabolo ma jagokun siratigɛ la. Sanders Heragu ye kalanfa ye Oklahoma mara sanfɛ kalanso la. It's not clear what the whether this is a negotiating strategy. An t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ nin ye kumaɲɔgɔnya feerew de ye walima a bɛna to senna de kuda ye yala a bɛna ɲɛsi Canada, Mexique ni Chine dɔrɔn de ma wa walima farajɛlatɔn jamanaw fana sen b'a la wa walima BRICS jamanaw b'a la wa ni Brésil, Russie, Inde, Chine, Afrique du Sud b'u cɛ la ani jamana 12 walima jamana 14 wɛrɛw u cɛ la. A ko Donald Trump ka ŋaniya in bɛ se ka kɛ sababu ye jamanaw bɛ yɛlɛmaw don u ka baaraw la jagokun hokumu kɔnɔ wa o bɛ se ka kɛ jɔrɔ ye fana jagokɛlaw ni jagokɛfɛnw dilanbagaw ma. Baaradaw tɛ sɔn danayabaliya ma bawo a b'a to baaraw bɛ jɔ o kɔrɔ dɔ bɛ se ka bɔ u ka baaraw la fana o waati kelen in na douaniers ka hakɛ min bɛna bɔ jagokɛfɛnw na o b'a to dɔ bɛ fara sɔngɔw kan. États-Unis baarakɛdaw ɲɛma dɔ n'u bɛ Detroit dugu la Michigan mara kɔnɔ y'u jɔrɔ jira Donald Trump ka ŋaniya in ma ka ban. Glenn Stevens ye Michauto baarakɛda ɲɛma ye.
ka sɔngɔ dɔ kɛ jagokɛfɛnw ka tancogo la a tɛna ni koɲuman ye. Donald Trump ka nin nsarati filanan kɔnɔ bɛɛ ka douaniers ka hakɛw ka ko o waleya teliya la. Douaniers ka hakɛ min bɛna bɔ nɛgɛ min tɔgɔ acier kan o bɛna fɔ tɛnɛndɔn. États-Unis baarakɛɲɔgɔnw kɔni y'a jira ko douaniers ka hakɛ minnu bɛna bɔ jagokɛfɛnw kan i n'a fɔ ŋaniya taara cogo min jamanakuntigi Donald Trump fɛ bɛ kɔlɔlɔ caman de lase mobili dilanbagaw ni kurun dilanbagaw ma ani Ameriki usine tɔw fana ma. Nin bɛna don an ka jamukan tako filanan kɔnɔ o kosɔn an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabaranisow ni radio fiɲɛsiraw kan aw kan bɛ sɔnni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana. I bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula na ko kɛlɛ banna. Hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa somɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. Ka segin ka na aw ma an ka foli b'aw ye an b'a aw ladɔnniya hali bi k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na ka bɔ a ka studio 53 na min bɛ ka latɛmɛ a ka jabaraniso ni radio fiɲɛsiraw kan. Kunnafoniw an b'a kɔrɔcɛ ka taa n'a ye farafinna gunkana kan bawo farafinna tilebiyanfanw tɔgɔla jamanaw minnu bɛ Sahara kɔnɔ i n'a fɔ Algérie, Nigeria ani Niger olu ye u bolonɔ bila bɛnkan dɔ la bɛnkan min u y'a jira k'a fɔ ko taji baara siraw olu bɛna latɛmɛ min bɛna kɛ cakɛda so dɔ fɛ n'a bɛ wele ko gazoduc transsaharienne ni dɔw k'a ma ko TSGP u y'a jira k'a fɔ ko nin hakilina jalatigɛli baara ninnu bɛna kɛ sira min fɛ o janya bɛ taa se fo kilomɛtiri 4,000 bɔɲɔnko ɲɔgɔn ma min baaraw bɛna latɛmɛ ni taji ka tɛmɛli siraw ye ka bɔ Nigeria jamana kan ka tɛmɛ Europe gunkana fɛ o kunnafoni kelenw kɔnɔ fɛnɛ a yirala k'a fɔ ko Nigeria jamana bɛna mètre miliyari caman cuve de gaz la ni o ye taji ye o baaraw sigi sen kan min kan ka latɛmɛ Nigeria ka jamana fɛ n'a bɛ tɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Algérie jamana fɛ ka taa tɛmɛ Niger jamana yɛrɛ fɛnɛ kan k'a sɔrɔ ka a taayɔrɔw lasɔrɔ o sen kelen kunnafoniw y'a jira hali bi k'a fɔ ko fɛn min ye nin taji kofɔlen in baaraw ye min bɛna latɛmɛ ni a baaraɲɔgɔnya siraw bɛna jijilen to u ni farafinna baara jamana sira ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min baaraw bɛna don kolo la Europe gunkana ka tɔnkuluba fɛ n'o bɛ wele ko Union Européenne o baara sira minnu ni olu ka kan ka latɛmɛ min baara jalatigɛliw bɛna lasigi sen kan ka tɛmɛ Algérie jamana fɛ ko o baaraw hakilina siraw dɔw bɛna kɛ ni Italie jamana ye min fɛnɛ bɛ tɛmɛ Tunisie jamana fɛ ni jamana saba ka bolo ɲɔgɔn bila gafela min ni o kɛra bɛna kɛ nin taji baara sira ninnu sigili ye sen kan. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Mali jamana kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔw tun ye laseli min kɛ kabiri ntɛnɛndon min bɛ tali kɛ sɔrɔ lɛnpoko nasiraw fɛ farali la telefɔni cakɛda siraw kan ka fara jamanadenw ka weleli siraw kan kɛmɛdonya ko fɛn min ye 200 farankan baaraw ye 20 ɲɔgɔn bɛna bɔ jamanadenw kun ani ka fara cakɛda sow kan fo ka se cakɛdaw ma minnu ka baara dɔ bɛnnen don fɛn min ye minfɛnw olu dilanni ye ka lɛnpo sigi olu bɛɛ lajɛlen kan a koɲɛ kɔni kɛlen don ɲininkali caman ye malidenw fan fɛ o kosɔn VOA Bambara ye wele bila Modibo Mao Magalu ma sɔrɔ busumbaga don ka bɔ Bamakɔ ale bɛ fɛsɛfɛsɛli kɛ an ye a lɛnpo bɛna sigi cogo min na a n'a baaraw bɛna kɛ cogo min na ɲininkali kɛra George Atino fɛ VOA Bambara tɔgɔ la. Fɔlɔ o ye min ye o ye salen de ye o bɛ kɛ compagnie téléphonique minnu bɛ téléphone baara kɛ kɛn yɛrɛ ye o olu bɛ ka salen de y'o ye n'a bɛ fɔ a ma ko taxe sur le chiffre d'affaires mais a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ko TARTOP taxe sur l'accès au réseau de télécom ouvert au public TARTOP min bɛ sen na kabini san 2012 kɛmɛ sara la 5 de tun bɛ taa o kan de b'a kɔnɔ u y'a décidé jamana ɲɛmaaw y'a décidé k'a yɛlɛ ni 2 ye donc kɛmɛ sara la a bɛ na nalen 7 de la
ka bɔ 5 la ka na 7 la 100 sarada la mais compagnie kɛn yɛrɛ ye téléphone compagnie de bɛ a sara compagnie yɛrɛ kɛn yɛrɛ olu de b'o sara filanan o ye contribution spéciale de solidarité o tun ye salen min tun bɛ sen na mɛ n'a tun dabilala san 2021 ale salen ale kelen tilancɛ 100 sarada la ale fana bɛ sara kɛn yɛrɛ ye baw de fɛ minnu bɛ salen ba sara n'a bɛ fɔ a ma ko bénéfice sur les BICI, bénéfice sur les trucs industriels, ani comment ça s'appelle, ani impôt sur les sociétés. Donc ani olu tabole ala taxi wara yelela ni yelene be sanifien do kan ni oye loy alors na ba na forma ko alcool bon donc do fara la o fana songa litri o litri songo do be fara kan kema flaba la kema nani bala kema woroba la bakileni kema fla fana bala donc avec dépend alcool sugumindo lo sugumindo donc o fana be yele en fait jamana be ka nyili ka aka soro yele barsa majero de be wagande bayina namba fama ko budget d'etat musakaw de kachani soro ni milliard ba ni milliard kemeduru ani bishegini kelen donc ube ka nyini ka ni na do wagande ba kono samba fla ni mwanduru ni sale ni mbe farale nyonga we milliard kemefla ani biworo ani sabade gani ka fara o sale ninnu kan sale mun kɔni kun kan kuma cayalen bɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnya la sigidaw la o bɛ tali kɛ ni maaw ye crédit kɛ o kun misaliyala 200 la i bɛ 180 sɔrɔ mugan o bɛ taa waganɛ dɔ kɔnɔ ani fana wari cili nɛgɛjuru sira fɛ o sɔngɔw bɛna yɛlɛ dɔɔni fana i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye o fana kan. Oui, fonds de soutien au projet d'infrastructure de base et de développement local. Oui, fana oui wagande bado di ni mena to jamana bina se ka demeke barakero do ma min yana fin courant sobo la ani israu ani train so ere. Donc o de fin salin o bena bo communication ani transfert la no e warsara mobile money fait. Donc au père de bena do fara wagande ba in wari kan ka to ka jamana ba deme ka se ka nimbara nunke jamanaden dɔw bɛ olu y'a fɛɛrɛw talen olu ko a k'a bɛna olu ka musaka bɔta caya ka sɔrɔ gɛlɛya bɛ maaw kan yala siran tɛ dɔɔni k'a fɔ ko ni sale ninnu sɔngɔ yɛlɛlen a kana kɛ jamanadenw fɛla ye wa. ɲɛfɔli ko dɔrɔn de don a bɛ fɔ min ma sensibilisation ani communication ni i bɛ nin fɛn ninnu kɛ n'a bɛ se mɔgɔ caman ma e yɛrɛ b'a dɔn bi téléphone bɛ bɛɛ bolo transfert mobile money la bɛɛ b'a kɛ bon mɔgɔw fana caman jamana den fanba de fana bɛ yen minnu tɛ se ka banque lasɔrɔ minnu tɛ se ka fɛn wɛrɛ lasɔrɔ olu bɛ ka banque y'u ka téléphone de n'a bɛ fɔ a ma ko banque numérique paiement digital donc ni dɔ farala o sɔngɔ kan donc o bɛ dɔ bɔ olu ka sɔrɔ la ou bien n'o waleli sɔngɔ yɛlɛla o bɛ dɔ bɔ olu ka crédit wari la ou bien u bɛna dɔ tigɛ a la ou bien bon a bɛ kɛ ko dɔ ye a bɛ se ka gɛlɛya ni lase jamanadenw ma mais salen ye min ye salen jamana ɲɛmaaw de b'a jateminɛ jamana ɲɛmaaw ka sariya de kɔnɔ k'u bɛ se ka salen boli jamanaden bɛɛ kan a bɛ fɔ o de ma ko politique fiscale lever l'impôt mais sisan olu de bɛna a jateminɛ sale min bɛ se ka sara jamanaden min bɛ sara jamanaden dɔw fɛ min bɛ sara jamanadenw bɛɛ fɛ mais an ye min jateminɛ mali yɛrɛ salenko la kɛmɛ sarala mɔgɔ 5 kɛmɛ sarala 5 de bɛ salen sara salen kɛmɛ sarala 95 sara. Ka da ni kunnafoni ninnu kan an bɛ to mali jamana kɔnɔ ka taa jamana kɛɲɛkan fan fɛ kulu marafatigiw minnu bɛ jamana kɛɲɛkan fanfɛla la n'a bɛ wele ko Front de Libération de l'Azawadi ni dɔw k'a ma ko AFL olu ye laseli kɛ bi araba sɔgɔma AFP ka kunnafoni di sow kan k'a fɔ k'u ye mali jamana finitigiw ka sanfɛ pankulun hélicoptère dɔ gosi o kunnafoni kelenw nɔgɔni fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye mali jamana ka état major ye
ka kunnafonidiso diriba fana ye laseli kɛ kabiri kunu tarata k'a fɔ ko u ka wulikajɔ baaraw sera ka kɛ sababu ye kulu maramafɛtigiw olu ka sanfɛ pankulu min n'a bɛ wele ko drone ka se ka tɛgɛ kɛ o la ni k'o gosi baw ko nin pankulu kofalen in tun bɛ Mali ka finitigiw ka pankulu nɔfɛ k'a nɔbɔ o kunnafoni minnu bɛɛ lajɛlen dira yirala k'a fɔ ko waleya in k'a kɛra u ka pankulu jigiyɔrɔ la yɔrɔ min bɛ Tesali tɛ o mara la. Seko ni dɔnko nasiraw fɛ Badema National ni o ye Mali ka seko ni dɔnko cakɛda soba ye ngaraw ni dɔnkilidalaba caman bɔra min kɔnɔ n'a sigira sen kan kabiri jamanatigi kɔrɔ Modibo Keita ale ka waati san 1961 waatiw u ka baaraw bɛ cogo di jamana kɔnɔna la nin kulu kofalen min n'a sigira Mali ani Cuba jamana fɛ VOA ka kunnafonidila Joroke Ndaw ale tari ɲɛmada o kofɛ a ye kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lajɛ. Badema National ye ɲɛnajɛ jɛkulu ye min sigila sen kan président Modibo Keita fɛ san 1961 kɔnɔ. An bɛ don min na i ko bi a yɛlɛmako 6nan de bɛ baara la jamana tɔgɔ la. O baarakɛyɔrɔ bɛnnen bɛ Palais de la Culture Amadou Hampâté Bama Bamako. Maa 17 de bɛ Badema kɔnɔ bi a ɲɛmɔgɔ ye Adama Traoré ye. Badema National a tɔgɔ fɔlɔ tun ye Las Maravillas del Mali ye. U y'a daminɛ Las Maravillas ye. A daminɛ Las Maravillas a bɔlen o la ka na Badema la u tun bɛ salsa de jouer ka caya. Génération 6nan de anw ye. N'i y'a mɛn Badema dɔwɛrɛ tɛ adamadenya labɛn sira de Badenya. Maninga fɔ ko balimaya bɛn de b'a ni ɲɔgɔn cɛ kelenya ɲɔgɔn lamɛn ani ɲɔgɔn dɛmɛ de bɛ yan. Laɲiniw tun ye ka jamana kɔnɔden dɔw kalan nansara fɔlikɛ minɛnw la ani k'an ka fɔlisenw don ba la. Modibo Keita ni o tun ye jamana ɲɛmaa ye a wagati la a ye maa damadɔ bila ka taa Cuba jamana kan walasa u ka se ka kalan fɔli la. U kɔsegilen ka na faso la kalan bannen Las Maravillas tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ Badema National ye san 1976. Adama Traoré ka fɔ la ale min ye Badema ɲɛmaa ye an bɛ don min na i ko bi. Badema sigikun ye ka Mali fɔlisenw lako yira diɲɛ na. O la u bɛ yala togodaw la Mali kɔnɔ ka fɔlisenw ɲini ka fara u bolo kan jamana tɔgɔ la. A dɔnkilidalaw ye maa kɛrɛnkɛrɛnlen ye fo ka taa se a fɔlikɛlaw ma. E dɔnkilidala ta Badema la i b'a sɔrɔ mɔgɔdennin tɛ quoi en fait i b'a sɔrɔ dɔnkilidalaba don. L'orchestre national doit être vraiment un exemple. Normalement gouvernement kan ka nin kelen-kelenna bɛɛ région bɛɛ kelen-kelenna dɔnkilidala kelen-kelen kan ka sɔrɔ Badema la. Maintenant orchestre national kɔnɔ Mali orchestre ba vraiment ne yɛrɛ ka laɲini don depuis ne denmisɛnnin. Mali fɔlisen bɛɛ dama ka kan Badema kɔnɔ. O la a ka kan dɔnkilidalaw ka sɔrɔ minnu bɛ se ka laɲiniw dafa ko ɲuman cogo min na baara ka nɔgɔya hali bi. Walasa ka baara tɔ nɔgɔya u bolo Badema ye welekan bila jamana ɲɛmaaw ma u ka dɛmɛ don u ma sɔrɔ ko ta fan fɛ ani ka u hakili to u la jamana kɔnɔ ɲɛnajɛw la ka bɛn ni u sigikun ye. Bénévole de ka ca anw fɛ yen u ti sara u bɛ na ten an bɛ fɔlini minnu kɛ an bɛ débrouiller palais yɛrɛ b'a débrouiller ka dɔw sara fɔlini minnu bɛ kɛ u fana b'o wari de ta k'u débrouiller ka tila ka segin k'u ka denbaya balo n'o ye ka tila ka segin k'o don transport la ka na baara kɛ faso tɔgɔ la. An mago bɛ gouvernement ka dɛmɛ la o jumɛn ka recrutement kɛ. Génération il faut voir depuis 76 Badema bɛ Badema la mais i b'a sɔrɔ a fonctionnaire tɛ tɛmɛ mɔgɔ 6 mɔgɔ 5 kan. Dɔnkili kɔrɔmaw i n'a fɔ Nama, Malisajɔ, Banbuguci, Badema bɛ baara la ka maaw hakili lajigi jamana fɔli kɔrɔw la wa u bɛ fɔlisen kuraw fana dilan ka bɛn ni diɲɛ yɛlɛmacogo ye.
ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min badima kɔfɛ an bena don Saka Traoré ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw na. Saka i n'u la. Madame Traoré i n'u la. ayiwa bisimila mun b'i kan palan kɔnɔ bi? Basketi sanfɛcilu ka fara balontan kan olu ka de bɛ bi. An b'a daminɛ ni basketi ye Mariam ka bɛɛ lajɛlen fo Tewa lamɛnni la ani a filɛli la. Basketi bunakun kan Mali la min ye Mali Basket Fédération ye u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛnɛ kan février kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen u y'a yira ko gɛlɛya dɔ bɛ basketi la Mali la min ye clubw ye u ka basketi tanaw cɛman fara musoman kan k'a to championnat bɛ senna u bɛ taa jamana wɛrɛw kan. Ni fu bɛ se ka siri o la walasa Mali basketi ka sankɔrɔ ta ka taa fɛ o da sera o ma u ka fédération ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛnɛ kan n'o ye assemblée générale ye février kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen. O siratigɛ la an ye kuma di Mali farikolo ɲɛnajɛ président dɔ ma musoman don Chana Tandina ale ko ɲuman don basketi kanuba don an b'a lamɛn a ka hakilina filɛ a ko kan. Bibi na i bɛ jateminɛ kɛ n'i ye club 2 ou bien 3 ta i bɛ taa sɔrɔ olu tɛ sara di Jésus ma. Jésus ou bien Jésus bɛ jeu ten dɔrɔn alors que bi an bɛ yɔrɔ min na sport kɛra business ye moyen ko mɔgɔ caman bɛ basketi de jouer wari t'u bolo se t'u ye donc pour subvenir à leurs besoins là u b'a fɔ i jɔ yanni n ka to Mali la il faut que n ka taga yɔrɔ wɛrɛ la pour que o kana se ka kɛ dɔrɔn sisan club président club ɲɛmaw olu de kan ka moyen don équipe la olu de kan ka moyen don Jésus la ou bien Jéru la walasa u kana se ka bɔ parce que tant que ne bɛ taga Sénégal par exemple ne bɛ se ka 60 sɔrɔ alors que Mali la ne tɛ 10 sɔrɔ kalo la ne tɛna to Mali la donc ne bɛ taga maintenant fɛɛrɛ mun bɛ se ka kɛ dɔrɔn o ye n'u ye wari salaire ko don basketi la par exemple club la i bɛ to yan ou bien n'i y'a mɛn i ka Jésus ye proposition dɔ sɔrɔ ka bɔ dɔrɔn i b'a négocier ninnu bɛ joli d'i ma to yan ne b'a ɲɔgɔnna d'i ma ou bien n bɛ dɔ d'i ma min ka ca n'a ye o dɔrɔn de bɛ se k'a kɛ sababu ye o ka se ka to yan. O latigɛ n'o ye hakilinaw ye o bɛna to daminɛ waati jumɛn? En tout cas a kuma fɔra AG la k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kɛ ou bien fɛɛrɛ ɲini min b'a bali Jéru ka se ka bɔ ou bien Jésus ka se ka bɔ ka taa championnat wɛrɛw animer ka an ta to yan vraiment je pense que n'a sera ka kɛ a kɔni fɔra maintenant on attend voir la décision de la fédération an bɛ fédération makɔnɔ ale bɛna décision min ta ou bien club bɛna disposition min ta walasa u ka se ka joueur ninnu retenir yan sinon ko ma nɔgɔn. O kɔrɔ b'a jira ko don nataw la Mali ka basketi bɛna kɛ professionnel ye n'an ko basket tana muso fara cɛ kan i ka balo i ka baara la. Mais a daminɛ na même si c'est pas professionnel club dɔw bɛ yen nɔ je vais prendre l'exemple sur le stade malien de Bamako par exemple ani AS Police a caman bɛ wari di u ka joueur ma donc je pense que ni club bɛɛ y'a kɛ ten o ye sécurité ye i yɛrɛ ka club ma i ka joueur ka se ka to i ka club la i ka saison kana perturber. Ni tun ye Chana Tandina ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila muso don Bamako yan basketi kanuba don Mariam an bɛ bi ta jɔ yan ni Ala ye araba nata yira an na an bɛ segin ka kuma a kan tuguni ani kunnafoni wɛrɛw kan farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan. Saka Traoré an ka foli bi aw y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.